akanga anga boka dakuru nya fla doron fo awi imam nga kutuba yanka nga yana nga se imam nga kutuba ko kuma ma no diko ka kuma yi malem nebina hakili jagabo kuma damado fo awi aka son aka ba ne ba fo ya me wuli ka boya na ya jatem de depuis 91 a démocratie ko kelela kana se ambe samuna no 2022 dina karamogo chama kumana fo kana se an sigoro la bi jon ye chrétien mangame maliko kela cadre kono na bora ko ga do ke walma be ani client o kuma na boro la ay do reme chrétien dawa il faut que aka famu ka fo ko Mali islamé jamanate même Mali ko dine bebe kunya benkera ode ka Mali ka indépendance takuma me faga mu foya anga laïcité ko kuma discussion kala o de be Mali sharia sun kono o be mu yira ikera chrétien ikera islamé ikera bolsonaro ikera nte dine la ikera sugo sugu ko bela jelen be kun Mali kono ya Mali ya khayela ma horiyata o hukumu de kono wa o de ba kono abinayi wakati muna faso be geleyala wakati muna kele binino faso kan wakati muna a geleyale no Mali bolo ni bi ambe klela no ye transition clé a nyemogo be wuli ka jola chesiri la barawla pour que ka seka na ni ben ani keleya o sabatili o wakati a kɛra dina o dina ye bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri ani bɛɛ ka duwawu o kan ka kɛ faso basigili de n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna boli sɔnnaba tɛ faso dɔ de b'i bolo wa basigi dɔ de b'a kɔnɔ n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna misirilatagalaba tɛ faso dɔ de b'i bolo wa basigi de bɛ a kɔnɔ wa n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna egilizi talaba fana tɛ o k'a sɔrɔ faso dɔ de b'i bolo wa basigi bɛ a faso kɔnɔ Malin, n'a y'a ta k'a lajɛ aw bɛna ye k'a fɔ o wulikajɔ minnu n'a kumaw fɔra o baaraw kɔnɔ minnu ye faamuyali sɔrɔ fasoko la k'a fɔ ko faso in kan ka bonya k'a yanga ko fasoden cɛman a n'a musoman ko faso in mago bɛ a bɛɛ la bi a bɛɛ ka cɛsiri ani bɛɛ ka wulikajɔ la o sira fɛ an y'a ye Segu o karamɔgɔw jiginna kungo kɔnɔ u se ye kalan ani duwawu mun ye olu taar'o kɛ faso in bɛ se ka basigi cogo min an ka faso marabagaw ani an ka finitigiw olu bɛ se ka se sɔrɔ fasoko la cogo min o wagati kelen an y'an balimaw fana ye Mali yɔrɔ camanw na minnu wulila ka taa sɔnniw kɛ n'o y'an ka laadakɔrɔ sɔnniw ye o se sɔnni minnu ye olu taara kɛ faso a ka basigi kama olu taara kɛ an ka sɔrɔsow ani an ka comment dirais-je jamana marabagaw olu fana bɛ se ka se sɔrɔ cogoya min juguw kan an ye nin kan fila bɛɛ Mali kɔnɔ wa n dalen b'a la fana églisew kɔnɔ minnu bɛ églisew gérer olu fana bɛ duwawu caman na bi églisew kɔnɔ basigi bɛ se ka na faso kɔnɔ cogoya min wa en même temps an ka sɔrɔsow ani an ka jamana marabagaw olu bɛ se ka se sɔrɔ cogoya min juguw kan o ye olu ka contribution ye de façon directe ou indirecte an tɛ lagosi se mɔgɔ ma mais an bɛ taa ni logique de mɔgɔw bɛ se ka mun faamu n'i y'o baara hukumu ta k'a lajɛ aw bɛna faamuya o sira fɛ k'a fɔ o baara kɔnɔ ko damadɔ bɛ yen an y'a jate minɛ o ko ninnu f'olu ka se ka faamuya hakili fɛ olu ka se ka faamuya dusukun fɛ olu bɛ faamuya hakili fɛ ni jumɛn ye bi n'a y'a sɔrɔ mugu de tun bɛ ka ci fan bɛɛ fɛ ko mɔgɔ tɛ se ka don mɔgɔ tɛ se ka bɔ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ taa église la i tɛ mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ taa misiri la wa i tɛ mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ mun bɛ taa sɔnnikɛyɔrɔ la n'i y'a ye basigi bɛ ka na f'an bɛ ka se ka taa kutubaw kɛ n'i y'a ye basigi bɛ se ka na f'an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan dimanche la ka taa église la n'i y'a ye basigi bɛ se ka na fo mɔgɔw bɛ ka se ka wuli ka to ka sɔnniw kɛ kungo kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko dɔw de sɔnna k'u nin di pour que ka se ka faso in lakana o sira fɛ an bɛ Mali finitigi bɛɛ fo u ka baara la an'u ka wuli ka jɔ la Maliyɛnw ne ye
Diko ka vendredi kutuba ta k'a lajɛ a ka kuma in hali n'a ma mɔgɔ ta tɔgɔ ma nka hakili ma o bɛ kulu kuncɛ dɔ fuga ye n'i ye Diko ka vendredi kutuba ta k'a lajɛ ne hakili la jamana in bɛ yɔrɔ min na bi ni kutuba kun kan ka kɛ olu bolo o kutuba kun kan ka kɛ pour que maliyɛnw ka kɛ faso fɛ an k'a dɔn gɛlɛya mun bɛ faso kan an ka nin di faso in ma ni kutuba kun kan ka k'ale bolo o kutuba kun kan ka kɛ an ka dɛmɛ de kɛ jamana marabagaw ye ka dɛmɛ kɛ jamana ye jamana in bɛ se ka sama ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ cogoya mun na fɛn mun tiɲɛna san 10 caman transition ka san 1 tɛ se k'o dilan yɔrɔnin kelen dɛ ni jama ka hakili tɛ ani jama ka faamu ani jama ka accompagnement c'est à dire ne kamalan ganna yɔrɔ caman na an ka cɛkɔrɔba n'o ye Diko a ka intervention cogoya ye ka kɔ a ka nin kutuba ɲɛ an y'a ye wele bilala mɔgɔ caman ma wagati dɔ la a fɛ a ko mɔgɔw kana kuranɛ kalan na kuranɛ kalan taara laban conférence de presse ma o don ale yɛrɛ ye kuma caman fɔ a ka kumaw kɔnɔ aw yɛrɛ y'a ye a ko don min na M5 ka kɛlɛ banna a ko k'ale y'a retiré k'i dabɔ nin ko in bɛɛ la ne ka segin a ka misiri kɔnɔ ale de y'a fɔ dɛ ne m'a fɔ a bɛ a imagew bɛ fan bɛɛ fɛ aw bɛɛ b'o kalama k'a y'i sen bɔ nin bɛɛ la pewu ka yɛlɛma misiri kɔnɔ a y'o fɔ o y'a sɔrɔ M5 ko b'a 12 fili la o M5 mun b'a 12 fili la ale kelen de tilala k'a fɔ don dɔ la tuguni a ka o kuma sun dɔ kɔnɔ a ko premier ministre sigi la a y'a yira k'a fɔ lisi fɔlen k'a ka di M5 ma Diko ma mɔgɔ si sɔrɔ M5 leaderw cɛ la k'a daminɛ Chogili la fo ka taa se M5 mɔgɔ laban ma fo ale bɔra olu bɛɛ cɛ la ka taa mɔgɔ ɲini i b'a fɔ a ka kuma la k'a taara Ablaye Idrissa Maïga nɔfɛ k'o ka na kɛ premier ministre ye k'o ma sɔn ne ka question fɔlɔ Diko ni politicien ninnu tiɲɛna o ɲɛna i n'u jɛra ɲɔgɔn fɛ ka baara kɛ M5 ko kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ e kuma da ninnu na depuis a daminɛ k'a fɔ ko ninnu si tɛ se e sɔnna ka fara u kan pourquoi i n'u ka jɛ ka politiki kɛlɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye IBK ka régime gɛnni ye ka bɔ an da la i ma da mɔgɔ minnu na i n'olu bɛ se ka jɛ cogo di ka olu bɔ yen parce que a don kama fɔ mɔgɔw k'a faamu Diko kelen tun tɛ se ka jama in labɔ dɛ f'o ka faamu wa jama in bɛɛ ma bɔ ko Diko kelen fana f'o fana ka faamu politiki mɔgɔw n'u jɔyɔrɔ a fana n'a jɔyɔrɔ nka ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan jamanadenw yɛrɛ de tun tɔɔrɔlen don a wagati régime in kɔrɔ a bɛnna ni mɔgɔ ye minnu sɔnna ka bila jamanadenw ɲɛma pour que ka se ka mouvement organiser sinon olu kun don olu kun tɛ an ye certain moment maliyɛn bɛɛ tun bɛ b'u yɛrɛ ye donc mɔgɔw tun bɛ bɔ en rang dispersé fila a k'a faamuya fana k'a fɔ ale mun taara Ablaye Idrissa Maïga nɔfɛ depuis yen ani minnu jɛra ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o b'a yira k'a fɔ ko ɲugun tun bɛ yɔrɔ dɔ la ne ma se k'an ka cɛkɔrɔba faamuya yɔrɔ filanan mun fana la a y'a ta aw ka filɛ tuma min na M5 kɛlɛ bɛ sen na ni Diko b'a la k'ale ye retiré ka bɔ misiri kɔnɔ o y'a sɔrɔ M5 ka réunion tun bɛ kɛ CEMACI siège la o don Kawu Jim de tun ye coordinateur ye Kawu Jim ye u bɛɛ gɛn Kawu Jim ye M5 mɔgɔw gɛn k'u ka réunion tɛ kɛ CEMACI la k'o k'u jɛkun ye IBK gɛnni de k'o banna ko bɛɛ ka t'i ka sira fɛ Kawu Jim ye kuma caman fɔ a don réseau sanfɛ pourtant M5 mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ yen k'a daminɛ Chogili la Bacile o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o bɛɛ lajɛlen ni ne ma fili o kun sigilen don ka Diko de kumakan kɔnɔ Kawu Jim ka réaction na o b'a yira o politiki mɔgɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye Mamadou Diko bonya an b'a ka réaction ba mɛn o fana la Kawu Jim dun bɛ tɔn mun kunna o tɔn in ni ma fili o ko in bonya tun b'ale Diko de kan ni Kawu Jim sera ka ninnu gɛn k'ale yɛrɛ Diko to yen depuis yen politicien minnu ni Diko tun bɛ jɛ la u tun kan ka hakilina dɔ sɔrɔ Diko ani Kawu Jim ka baara in gestion kan faamu cogoya don bɛɛ n'i ka analyse cogoya don na an nana bɔ o kɔnɔ i yɛrɛ nana ka n'i sigi k'a fɔ e y'i retiré i y'i retiré la ne bolo n'a ma ɲɛ i retiré la i tun man ka politique i da tun man ka don politique ko kuma la bilen
n'a ma ɲɛ e de y'a fɔ officiellement k'i retiré k'i taara misiri kɔnɔ e tun b'an ka sɔn tuguni k'a fɔ ko e ye premier ministre ta k'o di Diko i yɛrɛ ka kumaw kɔnɔ i ye mɔgɔ fɛn fɛn choisi k'o dira fanga ma a bɛɛ échouera Boubou Sisi an y'a mɛn Arasa da a ka plateau kan k'a fɔ ko e de ye Boubou di IBK ma Boubou fana dun gɛnni sababu bɔra jɔn na e yɛrɛ b'o la aw jɛra ka Boubou fana gɛn ka bɔ yen i ye Muktar Wan di maliyɛn bɛɛ sɔnna ko Muktar Wan échouera o fana gɛnna ka bɔ yen bi ne kan ka n yɛrɛ ɲininka yanni e ka mɔgɔw choisir k'u ta k'u di jamana marabagaw ma o kuma a mɔgɔ ninnu e kun t'u ka ko analyser fɔlɔ wa yanni k'u choisir o ye ne ka ɲininkali fɔlɔ ye ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma kɛlɛ n'a ma ɲɛ i y'a daminɛ fasoko sira fɛ ne hakili la objectif kun ye IBK gɛnni ye n'o bɔra yen mécanisme dɔ de kun kan ka sigi pour que hakililan bɛ aw la kɛlɛ la n'o ye faso redresseli ye n'o ye janfaw tiɲɛni ye ka bɔ yen n'o ye sɔrɔsiw dɛmɛli ye baara ka kɛ n'o ye sariyaw tilenni ye n'o ye fɛn caman tilenni ye i b'a fɔ aw kun ye minnu kumaw fɔ M5 kɛlɛ la tant que o bɛɛ kun actes ma posé fo ka jamanadenw bɛɛ nimisi wasa an ka cɛkɔrɔba e kun b'a k'i retiré ni e y'o bɛɛ faamu i y'i retiré n'i ka dalu ye mɔgɔ si t'a fɔ ko pourquoi i y'i retiré nka ni Mali kun ye jamana ye jamana mun ni diinɛ ko ani mɔgɔ ko wɛrɛ t'a la ni foyi ko kun t'a la k'a fɔ fantan ani faama ko bɛɛ dama ka kan sariya la k'a fɔ ko diinɛmɔgɔ ani tɛ diinɛla bɛɛ dama ka kan sariya la procureur n'o ye Ture ye a kun kan ka Diko wele k'a ɲininka nin kutuba in kɔrɔ la a tɛ sɔsɔ dɛ normalement jamana marabagaw kan ka Diko wele k'a ɲininka nin kutuba in kɔrɔ la k'a bɛ fɛ ka mun message sugu lancer tan ko mun bɛ nali wa a bɛ nalen ka ban kuma in Maliyɛnw aw kana nin kuma in minimiser dɛ c'est vraiment inquiétant kuma in aw kana minimiser dɛ ne bɛ se ka bisigiya k'a fɔ ni événement kolon fɛn o fɛn nana bi jamana in kɔnɔ k'a kɛra tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin Maliyɛnw ma o b'a yira k'a fɔ ko information tun bɛ Diko bolo yan'a ka se Mali kɔnɔ yan nin b'a yira k'a fɔ ni tiɲɛni fɛn o fɛn nana kɛ juguman kunda en principe o b'a yira k'a fɔ ko Diko était déjà informé n'i ye kutuba in ta k'i b'a bila contexte wɛrɛ kɔnɔ parce que il faut pas que mɔgɔw k'u profiter diinɛ ko kuma la k'u dɛn ka message codifiélenw passer o ne ka faamu ye a ma mɔgɔ ta tɔgɔ ma a kuma na en parabole mais kuma in bɛ se ka déchiffrer dɛ a bɛ se ka déchiffrer de telle sorte que message de don donc ni ko dɔ kɛra sisan a b'a fɔ k'ale kun y'a fɔ o t'o ye ni ko dɔ kun kɛra sisan a b'a fɔ k'ale kun y'a fɔ a ka kutuba dɔ la donc a kɛra du moment où Diko n'a y'a sɔrɔ i bɛ ka message de ci bi jamana marabagaw ma k'o alerte fɛn dɔ la Assimi ma datugu i ɲɛ Choguel ma datugu i ɲɛ i n'a jɛra M5 kɔnɔ Malick Diaw bɛ o ma datugu i ɲɛ o n'a ɲɔgɔnna caman Diko n'i ɲɛ bɛ problème dɔ de natɔ la Mali kun kan kojugu don mun bɛ i bali ka audience ɲini ninnu fɛ ka taa ɲɛf'u ye ko nin ko in bɛ nali solution b'a la o ka jɛ k'a kɛ n'a sɔrɔ ni faso ko don o ye fila ye Maliyɛnw a ka kuma in na en principe anw bɛ procureur Ture interpeller nin yɔrɔ in na parce que anw fɛn fɛn bɛ kuma la réseau sanfɛ n'an filila ou bien an ye kuma fɔ kuma min n'a ni sahaba tɛ bɛn n'an ye kuma fɔ kuma min n'a bɛ kɛ tɔɔrɔ sira ye internet kan Mali kɔnɔ bi Ture e de bɛ bɛɛ wele o cadre kɔnɔ ka mɔgɔw minɛ Diko de ye kuma dɔ fɔ prêche senfɛ an y'a ye Imam Mahi delila ka kuma dɔ fɔ kuma in ma bɛn i ye Mahi interpeller Diko man fisa ni Mahi ye Diko man fisa ni Maliyɛn si ye wa Diko man bon ni Maliyɛn si ye faso in b'an bɛɛ sanfɛ n m'a fɔ a ka minɛ mais a ka interpeller a k'a ka nin wajulu in kɔrɔ ɲɛfɔ kutuba in kɔrɔ ɲɛfɔ moi je pense que a kan ka kɛ o kɛcogo in na Mahi sera ka wele cogoya min Ture i kan ka Diko wele o cogoya kelen na a k'a ka nin kutuba ɲɛfɔ a ka faamu kutuba in bɛ mun de nɔfɛ référence taara mun de kan parce que an bɛ deli k'an mɛn diinɛmɔgɔw dɔw b'a fɔ ko tuma dɔ la kutuba bɛ kɛ jamana actualité kan mais o diinɛmɔgɔ kelenw de fana bɛ tila ka message fana passer tuma dɔw fana la
jamana kanu siraw fɛ ou bien jamana ka kungo dɔw la o kuma an ka imam tun bɛ fɛ ka mun de fɔ a ka nin kutuba kɔnɔ diinɛ karamɔgɔw aw tulo b'an na dɛ maliyɛnw de b'aw hakili lajigin en 2013 IBK bɛ sigi kuma min na fanga la a prêchiw mɔgɔw y'a mɛn yan a sera niveau dɔ ma ko ni mɔgɔ ma voté IBK ye k'i ye kafiri ye o bɛɛ fɔra Mali kɔnɔ yan dɛ o kɛra a ma mɛn dɛ mɔgɔw hakili b'a la dɛ a don jɔn tun ye haut conseil ɲɛmɔgɔ ye Diko e tɛ wa ni ne ma fili 2013 IBK bɛ sigi kuma min na jɔn de tun bɛ haut conseil ɲɛmɔgɔya la maliyɛnw n bɛ fɛ a k'o tigi ɲini a k'o fɔ n ɲɛna faso bi Diko e ye expérience minnu ye an y'a ye Diko e ko IBK ye e yɛrɛ kɔrɔkɛ ye k'a ye hɛrɛ caman k'i ye Mandenkaya kɔnɔ ne bolo maliyɛn an ye mun sɔrɔ so an ka taabolow kɔnɔ mɔgɔ min bolola hɛrɛ b'i kɔnɔ mɔgɔ min ye diɲɛlatigɛ hɛrɛ bɛɛ k'i ye i ko ni mɔgɔ jɔra a tigi la wagati o wagati a b'a k'i ye i ko i ka musokɔrɔba ka bana labantɔ la a ka dɛsɛ la k'aw jamanakuntigi ye nin k'i ye n'o tun ye IBK ye a don kama ne bolo o tigilamɔgɔ hali n'a kɛra sa ye e kun kan k'o siri cɛ la a siga t'o la jamana ka bon nin bɛɛ ye dɛ nka mɔgɔ min jɔra i jigi kɔrɔ k'i ka ɲɛnamaya kɛ i ye ka fɛn caman k'i ye ɲɛnamaya kɔnɔ i kɔrɔ don i teri don i gunnofɔ a ye diɲɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ne bolo o tigilamɔgɔ hali n'a sɔrɔ ɲɔgɔnna mɔgɔ jugu tɛ dugukolo sanfɛ e t'o ka mɔgɔ kɛlɛbaga ye e man ka kɛ o kɛlɛbaga ye a n'o kɛ kan non parce que liti ye fɛn dɔ de ye n'i bɛ don liti la tant que i m'a kɛ fo ka taa s'a dan na fo résultat mun i yɛrɛ mago b'a la fo ka sɔrɔ tant que e m'o kɛ n'i danna sira la liti la a kɛ kun tɛ quoi aw bɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko M5 tun bɛ kɛlɛ la kuma min mɔgɔw tun bɛ ka question fila de poser kun ko ni IBK gɛnni don ok ni IBK gɛnna ko hakilina jumɛn de bɛ aw bolo fasojɔ la o question ma deli ka répondre journaliste si ye o tun bɛ golola M5 mɔgɔw bolo hakilina tun b'o la sa hakilina tun t'o la ala y'o dɔnbaga ye mais ne ka faamu la n'a ma ɲɛ Diko e y'i jɔ place de l'indépendance kan i kumana kosɛbɛ mɔgɔ minnu taar'i nɔfɛ bololabaarakɛlaw b'a la cɛncɛnbɔlaw b'a la commerçants b'a la nin bɛɛ lajɛlen y'a ka problème fɔ ka taa se école karamɔgɔw ma fo ka na se comment dirais-je syndicats ma a sugu bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ M5 kɔnɔ pour que ka se ka kɛlɛ kɛ wa nin bɛɛ n'a ka calendrier de nana wa ninnu bɛɛ ka calendrier la Diko problème de tun b'u da la maintenant IBK talen kɔfɛ e ye wulikajɔ jumɛn kɛ olu ye pour que olu ka problème bɛ se ka régler nka olu ka problème ye régler baliya i ko k'i b'i retiré ka taa misiri kɔnɔ e sera k'i to misiri kɔnɔ ka premier ministre di incohérence de nin yɔrɔ la dɛ ne balimaw mɔgɔ min ko k'ale ye retiré k'ale taara misiri kɔnɔ o y'i to misiri kɔnɔ ka se ka premier ministre di o yɔrɔ la incohérence bɛ yen dɛ c'est que e tun ma taa misiri kɔnɔ dɛ non c'est que a ba taa misiri kɔnɔ wa n'a kun taara misiri kɔnɔ fana a b'o yɔrɔ donc ne ma se ka filanan mun faamu régime filɛ nin n'a bɛ mɔgɔ mun kun na i kɛra diinɛ karamɔgɔ ye i kɛra dɔwɛrɛ ye i kɛra diɲɛ mɔgɔ ye n'a bɛ mɔgɔ mun kun na ko politiki mɔgɔw tile la ko mɔgɔw b'u sigili mun kɛ k'an bɛ fɛ ka na kuranɛ kalan miliyɔn kɛmɛw ni miliyɔn kɛmɛ filaw ka don bɔrɛ kɔnɔ ka taa di an bɛna taa nin sɔnni kɛ nin jamana in na miliyɔn kɛmɛ filaw cɛ ka taa di a tɛ transition bolo yɛrɛ jango k'a ta ka taa di mɔgɔw ma o banna o Asimi an bɛ mun f'i ɲɛna ka jamana wari cɛ bilen ka taa di mɔgɔw ma événement fɛ ko nin bɛna kuranɛ kalan ou bien nin bɛna taa bolisɔn na ou bien nin bɛna taa église la biblioko la jamana miliyɔn cɛ mɔgɔw ka impôt cɛ miliyɔn kɛmɛ fila k'a ta ka taa di ah non o banna dɛ hali n'a ka di transition ye k'o kɛ a t'u bolo transition nana dingɛ mun sɔrɔ yen ne hakili la bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan k'u dɛmɛ de fɔlɔ o dingɛ in ka datugu a y'a ta aw k'a lajɛ Muktar Wani sigilen premier ministériel la Diko e ka représentant joli tun b'a kɔnɔ CEMAC la hali n'i m'a fɔ de façon directe mais de façon indirecte Mohamed Saliya tun bɛ ministériel la yan Mohamed Saliya tun ye jɔn ye cɛ ni bonya don jamana ye bonya caman ta k'a di Diko ma dɛ an ka musalaka bɔ kuma la dɛ ni bonya don k'a daminɛ IBK tile ATT tile fo ka na se transition ye bandaw tile ma jamana ye bonya caman kɛ Diko ye dɛ ni régime bɛɛ y'a bonya duti t'a la dɛ régime bɛɛ y'a bonya a ye misali ta Diko y'a yira kuma kɔnɔ yan a ye kuma caman fɔ ATT tile la ATT ma ATT bannen kɔfɛ a yɛrɛ ko k'ale yɛrɛ kun hakili la
k'ale bɛ ATT dɔn ja k'ale y'a sɔrɔ k'ale kun t'a dɔn o b'a yira k'a fɔ bamanankan cɛɲi na k'a fɔ k'ale filila ATT ka analyse la adamaden de don a bɛ se ka fili mais i filila siɲɛ kelen i filila siɲɛ fila i filila siɲɛ saba i t'a to ten ten ne bolo i b'o bila ten de o i filila une fois i filila deux fois i filila trois fois moi je pense que au cadre kɔnɔ e kan k'i sen bɔ ten i kan k'i sen bɔ ten o de ye logique ye ATT ka ɲi o ATT man ɲi o de toutes les façons ATT ye acte camanba posé Mali kɔnɔ yan sira kunda fɛn caman kunda maliyɛnw ɲɛ bɛ mun na o kɛra Mali kɔnɔ yan IBK a ɲɛna o a tiɲɛna o ale ka mɔgɔ kolon tɛ IBK ye Diko Furadama ma deli k'a yira kuma kɔnɔ k'a fɔ ko IBK ka taa ka bɔ yen mais a yɛrɛ tilala k'i yɛrɛ justifier ko don min na IBK sera niveau dɔ de ma o don de ale y'a ɲini sa ko in ka ban donc o b'a yira k'a fɔ M5 ka mouvement daminɛ Diko kun ka laɲini tɛ IBK ka tagali a yɛrɛ ka kuma a y'a ta o ka analyser o b'a yira k'a fɔ k'ale kun ka laɲini tɛ tagali ye par contre mɔgɔ tɔ minnu n'a kun bɛ ɲɔgɔn fɛ olu kun bɛ fɛ IBK ka taa mais Diko ne voulait pas que IBK parte a y'a ka vidéo ta a k'u bɛɛ lamɛn il a été clair hein mais ko IBK allait traiter de terroristes wagati mun de la o wagati de la k'ale ko sisan kɔni an sera voilà il a été très clair donc n'IBK kun b'ale traiter de terroristes mɔgɔw kun bɛ to nin ping-pong in na jama kun bɛ to taali la M5 ko cadre kɔnɔ a ye sabala ka taa so donc nin jama in kun bɛ labɔ président kun b'a fɔ ah jama bɛ karisa kɔ ɔ ko mun kan ka kɛ o na kɛ o kuma in bɛ bila kɛrɛfɛ u kun b'o to na ka mouvement in faga cogoya dɔ la et puis mɔgɔw kun bɛ disperser Diko kun bɛ continuer ni a ka fangaba in ye Diko Mali t'o ye bilen koyi il faut que aw k'a faamuya k'a fɔ bi Mali la yan an kununa koyi an kununa dɛ internet ko tile na argument n'i y'a bila une heure de temps suffit largement pour que mɔgɔw ka argument tiɲɛ n'a nkalon ɲini k'a dɔn i kɛra diɲɛ fan o fan fɛ mɔgɔw bɛ bɔ a kalama o ye kelen ye maliyɛnw ne bɛna bilasiralikan dɔw fɔ aw yanni an ka continuer Diko ka sujet ye Malega bɛ deli k'a fɔ aw ye a bɛ san caman bɔ a ko k'aw ka diinɛ ani faso ko fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko n'a ye diinɛ ni nin fɛn faso kow ɲagami ɲɔgɔn na k'a bɛ faso ci a y'o fɔ aw ye bi tɛ dɛ bi dun minnu filɛ mankan ci la camancɛ ni nɔrɔ la o b'u k'u yɛrɛ revendiquer mun ye k'olu ye silamɛw ye o b'u k'u yɛrɛ revendiquer mun ye k'olu bɛna sariya de kɛ jɔnw de bɛ ka mɔgɔw faga o mɔgɔ kelenw de don jɔnw bɛ ka mɔgɔw bolo tigɛ o mɔgɔ kelenw de don jɔnw bɛ ka mɔgɔw ka duw ci ka kabilaw ci o mɔgɔ kelenw de don an t'a ɲɛ yɛlɛ dɔɔni an t'a ɲini an ka faamuyali kɛ dɔɔni diinɛ ni politiki n'an m'u dissocier ka bɔ ɲɔgɔn na bilahi faso a b'a ci saraka t'a la dɛ jamana mun kɔnɔ fo mɔgɔw ka t'u kun ta ka taa di dɔ sigilen ma k'o ye karamɔgɔ ye miliyɔn kɛmɛ fila k'o ka duwawu kɛ k'u ka taa sanfɛ o duwawu kɛra président fɛn fɛn jumɛn bɛ yen ko ni saya sɔrɔ ma k'o tɛ sa duwawu kɛra mɔgɔ fɛn fɛn ni mun ka fanga tiɲɛ don sera mun na o ka fanga ma bali tiɲɛni na duwawu taara ka k'u fɛn fɛn ni mun o y'u bali bana la minnu bɛ miliyɔn kɛmɛ ni miliyɔn kɛmɛ fila ta ka taa di k'u bɛ duwawu ɲini na est ce que o y'u bali bana na est ce que o y'u bali saya la o ye fila ye a y'a ta k'a filɛ révolution fɛn fɛn kɛra dugukolo sanfɛ a bɛɛ lajɛlen labanna jumɛn de ma diinɛ bilala a dan ma faso bilala a dan ma diinɛ c'est une question très simple c'est d'ordre personnel i ye silamɛ i ka silamɛya k'a kɛcogo la ala y'a f'i ye cogo min na a kɛ ten i ye chrétien i ka chrétienya k'a kɛcogo la i ye boli sɔnna i ka boli sɔn a sɔncogo la i dalen don mun na da i ka danaya fɛn na mais ni bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ faso de kɔnɔ ɔ ni ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ faso kɔnɔ a si tɛ se ka bila minɛn dɔ de kɔnɔ mais mun de bɛ se k'u bila minɛn kɔnɔ o ye maaya taabolo ɲuman ye e k'a dɔn ne ye mɔgɔ ye ne yɛrɛ k'a dɔn k'e ye mɔgɔ ye e kan k'a dɔn ko ne b'i bonya e yɛrɛ kan k'a dɔn ne yɛrɛ fana b'e bonya e ka ne bonya n ka taabolo la nin fana ka nin bonya nin ka taabolo la bɛɛ ka da i ka danaya fɛn na bɛɛ k'a k'a kɛcogo la nka maaya in ka conserver a kɛcogo kɔnɔ maliyɛnw aw bɛ Mali kura ko mun na tant que miliyɔn kɛmɛw bɛ ta miliyɔn kɛmɛ filaw bɛ ta ka taa di dɔ sigilen ma kɛrɛfɛ k'o ye karamɔgɔ ye ou bien ka taa di dɔ sigilen ma kɛrɛfɛ k'o ye muri ye o n'a ka jamakulu ka wuli ka fara e kan ko ka e dɛmɛ k'e ka sigi fanga la n'i sigira i bɛ bila olu ka merci la dɛ
pour que an ka taa Mali kura kadiri kɔnɔ mɔgɔ mun bɛ na Mali président ɲini a kan ka wuli n'a yɛrɛ ka projet ɲɛnaman de ka wuli ka baara kɛ faso kɔnɔ ka mɔgɔw la convaincre n'a ka hakilina ye a kana wari di mɔgɔ ma mɔgɔ ka taa voter ye ka mɔgɔ ka voter o tigi dinɛ mɔgɔ ko t'o la fɛn ko t'o la o tigi ka yɛlɛ sanfɛ ka baara kɛ de façon claire mina a fɔ aw ye risque mun bɛ ko in kɔnɔ n bɛ misali di aw ma bi ni Diko ko k'a ka voter mɔgɔ dɔ ye Aïdara fana k'a fɔ k'a ka voter au contraire ye Bouye ka mɔgɔ k'a fɔ k'o fana ka voter au contraire ye ni fɛn fɛn ka mɔgɔ cira ko discipline tɛ sɔn parce que a bɛ bɛɛ nin kelen-kelenna bɛɛ ka discipline kunna k'a fɔ n'olu ka karamɔgɔ ko ka voter mɔgɔ min c'est que o tigi de kan ka kɛ président ye diyagoya n'o ma kɛ président ye dɔrɔn o y'a dama risque de ok sini ni chrétiens fana ko f'olu ka mɔgɔ sugandini de ka sigi faso kunna a bɛ laban mun ma o bɛ laban mun ma ne hakili la n'i kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ne hakili la n'i kɛra mɔgɔba ye faso kɔnɔ aw ka baara kan ka kɛ jumɛn ye ni yɔrɔ mun minɛn bɛ fɛ ka jɛngɛ ou bien yɔrɔ mun n'a tɛ ka se ka faamu olu de kan ka wuli ka gɛrɛ jamana marabagaw la k'a fɔ an ka tabiya kɔrɔ tɛ sɔn nin ma ou bien diinɛ ko tan ou bien diinɛ ko tan ka président conseiller dans le bon sens ne hakili la o kan ka kɛ diinɛmɔgɔ bɛɛ ka woroli ye i mana kɛ diinɛ sugu o sugu ye ni fɛn mun bɛ fɛ ka don an ka tabiyaw la ou bien fɛn mun bɛ fɛ ka kɛ tiɲɛni ye faso ma aw kan ka hakili fara ɲɔgɔnkanw kɛ pour que ka se ka baara kɛ munna ne b'o fɔ aw ye n'a ye jamana ta k'a lajɛ président o président conseiller caman de b'u bolo président o président gouvernement b'a bolo wa ministre ka ca nin bɛɛ kɔrɔ ye jumɛn ko président kelen t'a bɛɛ dɔn conseillers minnu bɛ olu fana bɛ yen ale bilasirali de kama wa exceptionnellement an bɛnna tile mun ma n'o ye Assimi tile ye Assimi a été très clair a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ maliyɛnw a rappel de don dɛ an kana fɔ k'a bɛ Assimi layɛlɛ yiri sanfɛ k'a ju tigɛ n'a ye dɛ aw kana na Choguel ninnu layɛlɛ yiri sanfɛ k'a ju tigɛ n'u ye mun an b'a fɔ aw ye aw y'a fɔ yan an ka bɔ CEDEAO la an ka bɔ nin na an ka nin tiɲɛ fɔ tubabuw ye an ka nin kɛ tan bɛɛ sɔnn'o ma yan o ye maliyɛn bɛɛ hakilila ye mais Assimi y'a fɔ an ye a ka kuma dɔ kɔnɔ a ko an bɛ wuli ka jɔ minnu na k'a ka gɛlɛn nɔgɔya b'a la wa gɛlɛya fana b'a la mais an k'a assumer il a été clair hein nɔgɔya b'a la gɛlɛya b'a kɔnɔ gɛlɛya in n'a nana kɔnɔ an k'a kun gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya de bɛ yen du tɛ t'o la dɛ a ye Bamakɔ ta k'a lajɛ pour vous dire que jusque là diinɛ ko la Mali la y a un souci Diko ma tila dɛ min na Bamakɔ bɛɛ cɛ tɛ yen mun bɛ se k'a f'i ye ko Bamakɔ misiri bɛ bɛn nin hakɛ de ma de façon ordonnée diɲɛ don o don misiri kura dɔ bɛ ka jɔ kɛrɛfɛ diɲɛ don o don misiri kura dɔ bɛ ka jɔ kɛrɛfɛ diɲɛ don o don ni yɔrɔ kura dɔ lotissement kɛra misiri dɔ bɛ prévoir n bɛna aw ɲininka fɛn kelen na n'i y'a lajɛ o misiri minnu bɛ ka jɔ dɔw bɛ jamana nafolo suɲɛ bɛɛ ɲɛna ka taa kɛ ka misiri jɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ b'a dɔn ko nin ka sara t'a permettre k'a ka du jɔ ka V8 san ka tila ka se ka misiri jɔ ka misiri entretenir fo alimamiw bɛ tila ka wuli ka kɛlɛ kɛ ni o tigi saraw su nɔfɛ bɛɛ b'o kalama yan parce que n'i da don diinɛko kuma la mɔgɔw b'i kɛ kafiri de n'i da don diinɛko kuma la mɔgɔw bɛ diɲɛ jogo sugu bɛɛ ta k'a to la aw ta anw si ni silamɛya cɛ aw tɛ anw si ni diinɛ cɛ voilà il faut k'o ka faamu donc a ye o logique ta k'a lajɛ bɛɛ b'a dɔn ko karisa ye zon ye bɛɛ b'a dɔn a bɛ ka jamana nafolo détourner bɛɛ sigilen ɲɛna a bɛ misiri jɔ bɛɛ ɲɛna mɔgɔ t'a fɔ ko mɔgɔ si kana sɔn ka kɛ nin ka alimami ye k'a sababu kɛ nin ye faso nafolo suɲɛbaga dɔ ye ou bien nin ye zon ye kalabanci don nka le fait que fɛn b'a bolo kɛlɛ bɛ ko o alimamiya nɔfɛ kelen filanan a y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ yan silamɛ ka ca ni bɛɛ ye mais ni ala cɛ ni fantan sara n'a fɔra k'i ka sudon ye 16h n'a fɔra k'i ka sudon ko ye 16h ni 16h30 tɛmɛna k'a sɔrɔ i su ma don ni jama kun ye mɔgɔ 100 n'i yɛlɛma i b'a sɔrɔ jama tɔ ye mɔgɔ 40
wa ni 17h sera to b'a fɔ ka kulu kɛ nasɔngɔ ko ma ɲɛnabɔ fɔlɔ kulu bi taa wa yani seli ka kɛ o su kan fana i bɛ ɲininkali mɛn dɛ silamɛ kun don wa ou bien silamɛ kun tɛ mais ni waritigi sara Mali kɔnɔ yan ni sudo ye 16h n'a reportera k'a bila 20h la mɔgɔ kelen tɛ wuli ka bɔ place kelen na bɛɛ sigilen bɛ to yen wa o waritigi su kunna ça va être très difficile i k'a mɛn ko silamɛ kun don bɛ ko silamɛ kun tɛ il suffit que silamɛ tɔgɔ ka k'a la dɔrɔn seli bɛ k'a su kan sans vérification il suffit que silamɛ tɔgɔ ka k'a la seli bɛ k'a su kan a tɛ sɔsɔ bi a ye Bamakɔ lajɛ quartier joli joli bɛ yen kɛlɛ bɛ minnu alimamiya nɔfɛ alimami fila bɛ ɲini ka kɛ misiri dɔw kɔnɔ ni ala ko don est-ce que o bɛ kɛ ne bolo an ka diinɛmɔgɔw sigilen ɲɛna u tun kan ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ nin bɛɛ kan an ka fɔlɔ ka nin yɔrɔ ninnu ɲɛnabɔ fɔlɔ misiri dɔw datugura Bamakɔ kɔnɔ yan alimamiya kɛlɛ kama n'a sɔrɔ ala ko don est-ce que kɛlɛ bɛ alimamiya ko la n'a sɔrɔ ni diinɛ ko don est-ce que kɛlɛ bɛ alimamiya ko la a ye église jumɛn mɛn ko kɛlɛ bɛ o église o ɲɛmɔgɔya nɔfɛ Mali bɛɛ a y'a mɛn yan a ye yɔrɔ dɔ mɛn k'a fɔ ko nin basi sɔn yɔrɔ ye ko kɛlɛ b'o ɲɛmɔgɔya nɔfɛ wa mais wagati bɛɛ kɛlɛ bɛ jumɛn nɔfɛ ko nin misiri in datugura parce que bɛn tɛ ka kɛ alimamiya ko la ko nin misiri in datugura ko parce que nin bɛ tan a ye taa Dumasana Jelibugu la a k'a bɛ yen a misiri dɔ datugulen bɛ est-ce que a ti ni ka 2 ans bɔ alimami ko kɛlɛ Digo kɛra Haut Conseil ɲɛmɔgɔ ye n'a tɛ nin information in kalama a fɔlen filɛ n'a y'a vidéo las'a ma olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka taa nin kɛlɛw ban mais ni alimami ko kɛlɛ bɛ sen na Mali la il y a très longtemps il y a très longtemps est-ce que diinɛ ko don est-ce que ala ko don est-ce que silamɛya ko ye olu ta ye question bɛ yen an y'a ye vidéo la M5 ka mouvement daminɛ Bubé taara ni ko Bubé ye wari bila ka taa ko bɛna ale kuranɛ kalan na je pense que c'était une histoire de 50 millions apparemment 100 millions de kun kan ka na 50 millions nana donc o ma bɛn a la o vidéo yera o kumaw yera Maliyɛnw ne b'aw ɲininka jɔn bɛ se k'a bɔ ne kuranɛ kɔnɔ walima kitabu kɔnɔ k'a fɔ n'i bɛna ale kuranɛ kalan na ka ala de deli ko sara bɛ a la ala deli la ko sara b'a la dɔ ka bɔ n'o dalilu ye k'o fɔ an ye an bɛna ala de deli ala ka nɛɛma lase i faso ma est-ce que ni sara ko bɛ ɲɔgɔn ye sira la ne bolo kan ka kɛ ala kama baara de hali ni fɛn dir'i ma i man ka sɔrɔ a la wa ala ko fana la cɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se k'a fɔ ko prix bɛ ala la o prix tɛ ala la ala mago tɛ hadamaden ka wari la ayi ala ka bon o ma ala mago tɛ hadamaden ka sanu na ayi ala mago tɛ hadamaden ka jɔyɔrɔ la an bɛɛ sigilen ɲɛna yan a yirala an na yan don dɔw tɛmɛna wajulu dɔw senfɛ n'i ye bazɛn don 20,000 o ye nin bi a bɛ cogo di a dɔw b'a don 100,000 bɛɛ ɲɛna yan n'i ye étage jɔ i ye kafiru bɛ n'i ye étage jɔ k'i sigi ɲɔgɔn lajɛ la sanfɛ duguma mais mon cher a bɛ cogo di bi a dɔw tɛ étage kɔnɔ 3 étages k'a sigi ɲɔgɔn kan fo 3 pourtant kuranɛ b'a nɔ la a ma falen mais taabolo bɛ ka falen mɔgɔw bɛ ka kuma version bɛ ka yɛlɛma silamɛya ye kelen de dɛ n'i y'a faamu kelen don i banna kelen don mais contradiction bɛ ka bɔ min donc ne bɛ fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna ni Mali tɛ fɛn dɔw bɛ yen i t'a ye diɲɛ dugu si la mais hali sini jamakulu bɛ hiyi la ka taa anw bɛ ka hiyi kɛ ka taa minnu nɔfɛ ko y'an ka ɲɛmɔgɔ diinɛ ko sira fɛ o tɛ baara kɛ u bɛ V8 kɔnɔ profession peut-être imam d'accord c'est normal jamana kulu sara encore c'est normal an k'a kɛ ten ɔ ni jamana bɛ imam sara jamana ka église ɲɛmɔgɔw fana sara ɔ jamana k'an ka dugutigiw sara wa jamana ka continuer fana ka an ka tɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye boli ɲɛmɔgɔ tigi so ɲɛmɔgɔ ni fɛnw nin bɛɛ kan ka sara parce que on a dit c'est un pays laïque o bɛɛ kan ka sara o ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn ka liste bɛ o bɛɛ kan ka sara donc n'o bɛɛ kan ka sara est-ce que jamana in budget bɛ se o kɔrɔ question kelen maintenant question filanan mun ni mɔgɔw kan k'a faamu an bɛ ka girin k'an ka dɔrɔmɛ n'an ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ka taa di mun ma mɔgɔ minnu ma an b'u wuli ka waritigiw ye mɔgɔw b'olu nɔfɛ bilahi n kalenna ala la u bɛ tile ban k'u senw digidigi k'u ka yɔrɔw furan k'u ka misiriw ne ka fɛn bɛɛ ta k'a d'u ma bilahi u ka sini nasɔngɔ t'u bolo aw bɛ ka taa di mun ma miliyari bolo ka kɔnti kɔnɔ mais aw yɛrɛ dun hakɛ bɛ aw fana n'a ka denbaya cɛ aw kan ka baara kɛ k'aw fa balo
aw kan ka baara kɛ k'aw musow balo aw kan ka baara kɛ k'aw denw ka avenir préparer aw b'aw ban ka baara kɛ aw musow baloli la k'aw ban ka baara kɛ k'aw ka denbaya ka dahirimɛ k'aw ban ka baara kɛ ka aw faw ani aw baw ladon nka a b'a bɛɛ ta a bɛ taa di mɔgɔ wɛrɛ ma kɛrɛfɛ k'o ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye est-ce que n bɛ question poser jɔn bɛ Mali kɔnɔ mun bɛ se k'a bolo kɔrɔta k'i kali k'a fɔ k'ale dalen b'a la k'a fɔ k'ale kisilen don sini ala ka ɲangata ma a plus forte raison que jɔn bɛ yen ko bɛ se k'i kali ko ale kisilen don wa mɔgɔ fɛn fɛn tugura ale kɔ fana ale b'o bɛɛ la kisi diinɛ la a fɔra an ye ko an si ka bato kelen t'an kisi sini ko fo ala ka yafa ala de bɛ yafa adamaden ma ka fara i ka bato kelen kan lala an bɛ kisi